Ani yankuma jan filɛlibaga cɛ muso ani denmisɛnnin aw ni y'aw ka émission min bɛ kɛ kan kɛnɛya ko sigilen ko kura a kun kɛra fama ye mais a kuma kɛ ɲinɛ ye bi sujet intéressant ba dɔ b'an bolo ka da kan ni sujet in bɛ ka diɲɛ lamini ni tile fila in na a bana bɛ ka ye an dafɛ jamana dɔw la i n'a fɔ RDC Côte d'Ivoire o la sa an ye wele se an ka kɛnɛyaso baarakɛla mɔgɔ dɔ ma sifinaka dɔ min tɔgɔ ye Sumayila Kulibali ale ka na fɛsɛfɛsɛli k'an ye cogo min na mɔgɔw ka se k'u ta n'u bila dɔn nin banako in na hali n'a fɔra ko bana in a ma se Mali la an tɛ fɛ a ka se yan donc o de la aw ka émission kɛnɛya ko o bɛ sigi aw ye semaine kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen jani ML FM kan aw denmuso ani aw balimamuso Ajaratu Togo fɛ an bɛna kuma di an ka sifilaka ma min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛya ko ma Sumayila Kulibali i y'an ka wele jaabi a diyara n ye Sumayila an bɛ fɛ k'a dɔn bana min n'a bɛ wele ko mpox ou bien dɔw b'a fɔ a ma ko variole du singe bana in yɛrɛ ye mun bana sugu ye? D'accord. Ok, merci beaucoup Ajaratu Togo. I ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Tout d'abord n bɛ an lajɛ jama bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na walima minnu ɲɛ b'an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Comme a y'a fɔ cogo min ne tɔgɔ Sumayila Kulibali ne ye interne ye n bɛ hôpital du Mali la précisément service de médecine interne donc n bɛ yen nɔ donc n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôpital du Mali baarakɛɲɔgɔn ani an ka chef bɛɛ lajɛlen si. Sisan docteur an bɛ fɛ ka dɔn mpox yɛrɛ ye mun bana sugu ye mun de b'a différencier ka bɔ bana tɔw la? Ok, Ajaratu i ka ɲininkali a diyara n ye. Mpox ye bana ye comme i y'a fɔ cogo min na virus de don bana minnu bɛ sɔrɔ virus fɛ donc ale la spécifiquement singe de bɛ tɔgɔ in na donc variole du singe donc a bɛ sɔrɔ banakisɛ min fɛ a dɔnna fɔlɔfɔlɔ en 1948 donc o dɔnna Danemark laboratoire ba dɔ de la donc a dɔnna singe dɔ de fɛ n'o b'a fɔ o ma ko gɔn donc a dɔnna o dɔ de la mais a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ a ka se ka ye adamaden na o kɛra en 1970 n'o ye san 1970 ani 70 donc o kɛra Congo RDC o kɛra siɲɛ fɔlɔ ye a ka ye mɔgɔ la sinon a fɔlɔfɔlɔ de yera singe la n'o ye gɔn ye o de kama o tɔgɔ in dara a kan ko variole du singe donc bana min don comme i y'a fɔ cogo min na a bɛ actualité la kosɛbɛ a bɛ actualité la kosɛbɛ donc o de kama tɔgɔ dara ten. O la d'accord hakili la faamuyali sɔrɔ l'o la variole du singe nana cogo min na docteur bɔra k'o ɲɛfɔ an ye maintenant docteur an bɛ fɛ k'a dɔn symptôme ni bana in symptôme ye mun ni mun i b'a dɔn cogo di ko variole du singe b'i la? Bon pour que i k'a dɔn ko variole du singe b'i la bon o dɔnni a sira ka jan dɔɔni mais mɔgɔ bɛ se ka min faamu a la o de ye a daminɛ fɔlɔ taamasiyɛn fɔlɔ min b'a la n'a sɔrɔ ni i dorokura mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni a kun yera o dɔ la o n'a ɲɔgɔn walima i bɔra jamana dɔ kan minnu a kun bɛ mɔgɔ yɔrɔ minnu na olu ye a fɛngɛw ye ka na fɔlɔ maintenant mɔgɔ min bɔra o ɲɔgɔn dɔ la i bɔra jamana dɔ kɔnɔ ka na a kun bɛ yɔrɔ min na jamakulu dɔ cɛ ma a kun bɛ yɔrɔ min na o n'a ɲɔgɔn walima a daminɛ a bɛna kɛ ni kunkolo b'i dimi i bɔra o la kunkolo dimi ninnu nana ani kolotuguda ninnu b'i dimi fari bɛ kalaya ani fari bɛ sɛgɛn donc olu y'a taamasiyɛn daminɛw ye donc i b'a ye farikolo bɛ to ka kalaya kunkolo bɛ dimi kolotuguda ninnu ani fari fan bɛɛ b'i dimi donc olu ye taamasiyɛn fɔlɔw ye u b'a fɔ o ma ko min ye phase d'invasion ye phase d'invasion banakisɛ in mana don farikolo la a bɛ commencer ka caya fɔlɔ donc n'a commencera ka caya donc a bɛ tila ka taa jɛnsɛn farikolo la kosɛbɛ o donc waati min na n'a bɛ caya o waati ninnu a bɛ na ni ninnu de ye kosɛbɛ donc n'a jɛnsɛnna fana joli la sisan donc o b'a ye a bɛ taa farikolo fan caman n'o ye biyɛn ninnu ni kunkolo yɔrɔ ninnu kunkolo zɛmɛ n'a ɲɔgɔnna a bɛ se ka taa olu bɛɛ la donc o bɛ sɔrɔ joli yɔrɔ fɛ sisan n'a cayara a bɛ joli sira minɛ kan parce que joli bɛ taa fan bɛɛ fɛ donc n'a sera olu bɛɛ la o bɛ na ni joli nin bɔli ye kurukuru ninnu donc a bɛ na ni kurukuru bɔli ye farikolo fan fɛ kosɛbɛ i y'a faamu
donc min b'a différencier ka bɔ ni tɔw la kosɛbɛ ale bɛ kurukuru minnu bɔ a daminɛ bɛna kɛ kurukuru ye dɔɔni mais a bɛna kɛ dɔɔni ji bɛna bɔ kurukuru in cɛman dɔɔni a ji bɛ kɛ ji jɛlen finalement a bɛna kɛ nɛn ta donc n'a ye nɛn ta kɔfɛ a bɛna tila ka na évoluer o bɛɛ la donc a bɛ kɛ n'a fɔ a bɛ fin tuguni a bɛ nɛn ninnu bɛna don ɲɔgɔn na k'a bɛɛ nɔɔni ɲɔgɔn na dɔɔni dɔɔni a bɛ fin dɔɔni donc a particularité ye min ye kosɛbɛ n'ale ye farikolo sɛgɛn ni yɔrɔ ni fièvre ni yɔrɔ ninnu mana olu phase d'invasion mana phase d'état ye joli ninnu bɛ bɔli min kɛ donc olu bɔli ninnu kɔnɔna na a bɛ daminɛ ɲɛda la généralement n'a ye ɲɛda minɛ a dɔw la a bɛ se ka da kɔnɔna ninnu bɛɛ minɛ pour que dɔw yɛrɛ bɛ yen dumunikɛ bɛ se ka gɛlɛya minnu ma maintenant o kɔfɛ a bɛna se tɛgɛ ninnu ni sen ninnu a b'a bɛɛ minɛ donc ale ka particularité fanba ye min ye n'a ye tɛgɛ ni sen ninnu minɛ généralement a bɛ kɔnɔna tɛgɛ kɔnɔna ninnu de minɛ ani sen kɔnɔna ninnu n'a ye tɛgɛ kɔnɔna ni sen kɔnɔna ninnu a b'olu minɛ a b'o joli kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na donc n'i ye an ka virus banakisɛ tɔ ninnu caman ta caman bɛ olu respecté caman ti don olu la tɛgɛ ni sen kɔnɔna ninnu virus tɔ ninnu caman bɛ yen caman minnu b'an fɛ yan nɔ ka ca olu caman ti don yen i n'a fɔ varicelle ninnu ni fɛn rougeole olu caman bɛ yen u bɛ kɛ i n'a fɔ kisɛ-kisɛnin farikolo la mais a tɛ se tɛgɛ kɔnɔna ni sen na donc ale particularité fanba o kosɛbɛ donc a particularité wɛrɛ ye min ye ne y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛda de la sisan i b'a sɔrɔ a bɛ lésion minnu kɛ yen n'a ye joli minnu bɔ yen i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye âge kelen c'est à dire a bɛɛ bɛ daminɛ waati kelen donc a tɛ kɛ i n'a fɔ dɔ bɛ ka ban dɔ bɛ daminɛ yɔrɔ kelen na o tɛ donc a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen na n'o ye n'i ye visage ta sisan i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ visage la waati kelen donc n'a bɛ ka bɔ sen fana na o kelen don donc i b'a ye a bɛ bɔ sen fana na a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ de a tɛ kɛ i n'a fɔ dɔ bɛ ka daminɛ ka ban o tɛ o y'ale ka système de ye kosɛbɛ hakila an layɛlibagaw ye faamuyali sɔrɔ la hakilina jiginna aw bɛ émission kɛnɛya kow de kan Jani ML FM sanfɛ ani docteur Soumaïla Kulibali de bɛ ɲɔgɔn bolo docteur ne ko bana in yɛlɛma cogo a bɛ yɛlɛma cogo jumɛn i n'a fɔ a bɛ se ka bɔ dɔ la ka yɛlɛma dɔ la cogo jumɛn na d'accord bana in yɛlɛma cogo la comme n y'a f'i ye cogo min n'a ju bɔra baganw de la fɔlɔ n'o ye sinji ye donc a bɛ manifester ale ni adamaden de fɛ kosɛbɛ maintenant a bɛ se ka sɔrɔ minnu fɛ fana o ye an b'a fɔ olu ma ko les rongeurs i n'a fɔ ɲinan awɔ ɲinɛ tutu a n'a ɲɔgɔn kungo kɔnɔ gɛlɛn ninnu fɛn olu rongeurs ninnu donc a bɛ sɔrɔ olu de fɛ kosɛbɛ i y'a faamu ani fɛn fana b'o la gɔn ninnu bɛɛ fana b'o la comme gɔn bɛ se ka manifester ale fana bɛ se ka yɛlɛma fana i y'a faamu donc mais docteur n'a bɛ dɔ la sisan ni i gɛrɛla mɔgɔ dɔ la fɔ ka dumuni kɛ ou bien ka dorogo ɲɔgɔn na est ce que a bɛ yɛlɛma o fɛ wa ayi a bɛ yɛlɛma o fɛ bana min don a yɛlɛma ka di kosɛbɛ a yɛlɛma ka di kosɛbɛ parce que ni a bɛ mɔgɔ dɔ la sisan a tigi ka e ka gɛrɛ a la surtout n'a ye joli ninnu bɔ sisan surtout n'a ye joli ninnu bɔ n'i magara joli ninnu na sisan a bɛ se ka yɛlɛma i fɛ o sababu la walima joli ninnu kɛra fini minnu fɛn na n'i tora ka dorogo fini ninnu na a bɛ se ka yɛlɛma walima joli magara fɛn minnu na a kɛra fini a kɛra minan fɛn minnu n'a trace bɛ se ka to la n'i tora k'u manipuler i n'a fɔ minɛn tranchant couteau ni fɛn ninnu ou bien olu tɛ pas forcément bon a bɛ kɛ matériel bɛɛ de don i y'a faamu matériel minnu bɛ yen n'a sera ka ni mɔgɔ min infecté don banakisɛ in na tellement a ka yɛlɛma ka teli n'a magara fɛn dɔw la n'a trace dɔw tor'o la c'est à dire que joli yɔrɔ dɔw trace dɔw tor'o la donc maintenant o fɛngɛ virus ninnu bɛ t'o la e mana taa maga la a bɛ yɛlɛma i fɛ awɔ n'i ma mesure dɔw fɛn a bɛ se ka yɛlɛma i fɛ o ye kelen n'a mɔgɔ n'a tigi tisora i kɛrɛfɛ tiso ni fɛnw tiso fana b'a yɛlɛma effectivement donc voie fila de don kosɛbɛ voies aériennes bɛ yen o ye fiɲɛ sira ye donc mɔgɔ min bɛ tiso la a bɛ se ka yɛlɛma ani fɛn farikolo ta fɛ ani a tigi magara fɛn minnu na k'olu contaminer n'i magara o contaminer la a bɛ yɛlɛma o de y'a principal ye kosɛbɛ. D'accord. Docteur ka kuma kɔnɔna na i ye mesure fɔ ko n'i ma mesure respecter donc maintenant j'aimerais savoir quelle mesure il faut prendre pour vraiment éviter ces maladies mɔgɔ kan i bɛ se k'i yɛrɛ tanga bana in ma cogo jumɛn na. D'accord ɲininkali diyara n ye donc mɔgɔ bɛ se k'i yɛrɛ tanga bana nin ma cogo min na donc o de ye prudence ye kosɛbɛ c'est à dire que ni a fɔra a bɛ mɔgɔ dɔ la ou bien a bɛ kan ka sɔrɔ fɛn minnu fɛ kosɛbɛ yɛrɛ an bɛ taa n'olu ye fɔlɔ n'olu ye kungo kɔnɔ fɛn an ka rongeurs ninnu ye kosɛbɛ donc an b'an cogo dɔn olu kosɛbɛ olu la o sogo dunni ani ka maka u la fɛn ninnu donc an b'a olu éviter an ma
olu bɛ éviter kosɛbɛ ya maintenant mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni a dɔnna k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ dɔ la ka éviter ka gɛrɛ a tigi la i y'a faamu n'a kɔni ou bien hali ni ye taamasiyɛn minnu fɔ sisan n'a commencera k'a fɔ ko taamasiyɛn bɛ mɔgɔ dɔ la hali n'a ma confirmer donc aw bɛ se ka gɛrɛ n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la aw kɛrɛfɛ mais aw kana gɛrɛ a la hali ni i obligé la ka gɛrɛ a tigi la kɔni nuguni fɛ i b'i tɛgɛ ko ka ɲɛ kosɛbɛ safunɛ na ni gel ninnu na kosɛbɛ mais n'i bɛ gɛrɛ a la fana min kɔnnen don kosɛbɛ i ka gant fana de don donc ani i ka masque fana de don donc parce que dɔw bɛ yen nɔ ni a tɛ se ka ɲɛ i ka gɛrɛ a la yɛrɛ kɔni donc i b'i yɛrɛ protéger cogo min na o ye ka masque nin don ka gant fana don i tɛgɛ la ka se ka gɛrɛ a la donc n'i taara de i bɛ tila ka segin k'i tɛgɛ ko ka ɲɛ kosɛbɛ safunɛ kɔfɛ k'a ko gel ninnu na gel hydroalcoolique la hakilila an lajɛlibagaw ye faamuyali sɔrɔ nin na bana kunbɛ ka wusa bana furakɛ docteur bɔra k'a fɔ k'an ka yɛrɛ kɔlɔsi hali ni sɔmi kɛra mɔgɔ min na an ka wuli joona ka se dɔgɔtɔrɔsow la yaasa u ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ o bana in de b'a tigi la walima n'o tɛ maintenant docteur an bɔra ka a lamɛn sisan a ma mɛn information fɛ ko RDC min yɛrɛ ye bana ye épicentre ye an bɛ yɔrɔ min na donc RDC mɔgɔw olu ye vaccin dɔw sɔrɔ ka se fo vaccin 99 000 comme ça dose ma maintenant Mali ka cas dun est-ce que comme kama ya an fɛ yan est-ce que vaccin prévoilen do an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa kɔn ka bana kunbɛn la ou bien a bɛ cogo jumɛn na an ta niveau bɛ cogo jumɛn na Mali ta niveau bɛ cogo jumɛn na côté prévention. D'accord. Bon Mali la yan comme y'a fɔ cogo min na ka ma enregistré yan mais cas suspect dɔw yira minnu ni test kɛra c'était négatif. Dieu merci. Cas suspect dɔw yira mesures talen don comme bana ninnu fɛn fɛn bɛ yen ni endémie mondiale ninnu don Mali fana ka yan yɔrɔ la yan mesures bɛ ta donc surtout alerte bɛ kɛ sanfɛ kosɛbɛ o mesures ta mesures dɔw yɛrɛ ye sisan u bɛ agent de santé former agent de santé ani ka mɔgɔw informer u ka se ka mɔgɔ dugu kɔnɔ population sensibiliser kosɛbɛ donc mesures caman talen don donc ka personnel fana former kosɛbɛ o ko fana bɛ sen na d'accord donc kɛrɛnkɛrɛnnen na fɔ hôpital du Mali na donc centre dɔw fana bɛ yen minnu fɛnɛ don a kama o centre fana caman labɛnnen don d'accord donc mesures caman talen don a kama Mali la maintenant docteur an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ bɛ ladilikan jumɛn de fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu ni o cas ils se sentent i y'a fɔ ko cas suspect dɔw yera mais après problème foyi ma y'olu la n'i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n'i y'a tigi suspecté i kan ka mun de kɛ sur le coup docteur so taga bɔlen kɔfɛ a la i bɛ se ka mun de kɛ yaasa k'i yɛrɛ ja sigi k'i hakili lasigi. Bon ni i y'a cas suspect dɔw ye n y'a fɔ ye cogo min i bɛ mesure préventive ninnu kɛ o kelenw de don donc a fɔlɔfɔlɔ i b'a dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la i bɛ gɛrɛ n'a ye donc dɔgɔtɔrɔso bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a cas in de bɛ yen nɔ donc c'est une endémie mondiale même actuellement donc a bɛ jamana caman na ka ban an dafɛ jamana ninnu caman na donc n'i y'a cas suspect dɔ ye i bɛ gɛrɛ n'a ye i ka dɔgɔtɔrɔso dɔ la maintenant olu bɛ alerte kɛ sanfɛla la donc u bɛ prélèvement kɛ ka si dɔn n'a sɔrɔ o de don walima o tɛ i y'a faamu maintenant e fana bɛ se ka mesure minnu kɛ i ka yɔrɔ la o de y'olu ye donc directement e kɔni i b'i tɛgɛ i yɔrɔ minnu kɔni magara la walima a ka fini ninnu bɛ yen nɔ ni fɛn ninnu donc i bɛ fɛɛrɛ ɲini ka se ka fini ninnu bɛɛ b'u damana ka yɔrɔ la donc ni dɔgɔtɔrɔso ko ma surun fana ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la i bɛ se ka a tigilamɔgɔ kan ka bila sol isolé dɔ kɔnɔ mais hali o kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso de la o man ka kɛ so donc n'i y'a cas suspect dɔrɔn i ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la minnu b'i yɛrɛ ka yɔrɔ la donc i bɛ fini ninnu bɛ se ka ko fɛnkɛw la cogo min na i b'o mesure dabali tigɛ. D'accord. Maintenant docteur on aimerait savoir comme an yɛrɛ i bɔra k'a fɔ sisan k'a b'an dafɛ dugu ninnu caman na an dun ka voyage tɛ ban ni mɔgɔ minnu bɛna voyage kɛ i n'a fɔ ka bɔ Mali la ka taga kɔ kan ou bien ka bɔ kɔ kan ka na est-ce que fɛngɛw sigilen bɛ sen kan mun na kɔlɔsiliw bɛ kɛ aéroportw la ou bien u bɛ cogo di i n'a fɔ par exemple an bɔra Covid la u tun bɛ vaccin i ka vaccin kɛ AstraZeneca ou bien vaccin tɔw cogo min na i ka se ka bɔ jamana da fɛ ou bien cogo min na i ka se ka don est-ce que nin bana in a ma se o degré ma wa a bɛ cogo jumɛn na
côté voyage quelles sont les dispositions prises par l'État malien? Ok, voyage nous bolo ni wati na folo précaution kran yarama taw kama comme ya fuy tugumna. D'accord. Maintenant a bebi mogo yoro de bi yere ni bita jamana ma woro la bi yere protéger au la. D'accord. Donc bi ga masque du donc bi yere protéger au la. Mais ka foko test ou bien vaccin fait non l'outil folo. C'était 5 ans. Le malo commence que 5 ans folo. Voilà. D'accord. Maintenant ibora ka kuma hôpital du Malika. Ne ko Mali kelen ka docteur Sowero ciblé ni kan nu yera ni banabagatɔ nu be suspect nu be se ka taga yɔrɔ min na wa? A caman be. I be se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la docteur? Bon, comme i se ka taa docteur so bɛɛ la ou bien spécifique de be yen nɔ? Effectivement, donc maintenant n'i y'a cas suspect ye cogo min na, y'a fɔ cogo min, i be se ka taa docteur so bɛɛ la min ka surun i la. D'accord. I y'a faamu. Maintenant olu de b'a adresser sanfɛlaw la sisan. I y'a faamu. D'accord. Olu de b'a adresser sanfɛla la, mais ni mɔgɔ kɔni y'a cas min ye dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la, i bi gɛrɛ n'a ye yen na. Olu de bi appel kɛ donc de façon hiérarchique u be. D'accord. Maintenant docteur, kuma kuncɛ kuma na ladilikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma en général nin bana in kun kan ani ka ɲɛsin hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma cogo min na an bɛ se ka kisi nin bana in ma hali o cas n'a nana an ka souhaité disposition bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na a kana na cari comme i bɔra k'a fɔ cogo min na bana in bana nɔgɔnba tɛ a bɛ komi an fɛnɛ an ka fɛn dɔɔninba fɛnɛ tɛ sabula explication na i y'a fɔ ko bana in bɛ se tɛgɛ kɔnɔna bɛɛ ma an dun bɛ bana minnu dɔn kɔrɔlen olu bɛ dan farikolo kɛnɛna ma awɔ ladilikan jumɛn bɛ bolo k'a fɔ maliyɛnw ye an ka sanfɛmɔgɔw ye nin bana in kan de façon générale? D'accord. Donc ladilikan min bɛ n bolo k'a fɔ population ye fɔlɔ-fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya o de jamana minnu bɛ yen n'a bɛ yen fɔlɔ ni n'a bɛ ka ca jamana minnu na kosɛbɛ donc ni voyage minnu bɛ yen nɔ si c'est pas voyage ma kɛ jɔkusa yɛrɛ yɛrɛ donc awɔ ka voyage nɛmɛ o jamana ninnu kan kosɛbɛ parce que voyage ninnu sababu de b'a to a na ka di kosɛbɛ e bɛ taa se ka taa ta i ka na n'a ye a bɛ ten tɔ a na ka di kosɛbɛ o cogo de la donc o kɔfɛ cas minnu bɛ yen n'a cas suspect kelen n'a ɲɔgɔn yira donc u kana essayer ka ko dogo u k'a déclarer dɔgɔtɔrɔso min ka surun u la u ka gɛrɛ n'a ye donc olu bɛ a prise en charge kan kɛ cogo min u b'a kɛ ten i y'a faamu maintenant ni test kɛra sisan ni test kɛra ko a t'a la donc a ka traitement bana min mana yɛlɛ a b'o traitement kɛ a bɛ taga caman bɛ yen nɔ n'u y'a cas ninnu dɔw ta u b'a fɔ ko n'i taara n'i ka banabaatɔ ni dɔgɔtɔrɔso la tan u b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw b'a kɛ u b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw bɛna fɔ ko k'a bala ou bien caman bɛ siran o fɛn ninnu. U bɛ siran alors que a kɛ kun ye k'anw yɛrɛ de kisi. Effectivement donc a kɛ kun ye o yɛrɛ de ko ye n'a y'a cas ye a ka gɛrɛ n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la test si tɛ galon tigɛ maintenant ni a bɛ yen nɔ a traitement bɛ kɛ salam lafiya maintenant ni awɔ u ka fisa k'a fɔ ko a ka to écartelen cogo dɔ la donc o n'a ɲɔgɔn ninnu maintenant jamana hakili la jamana autorité sanitaire u fana u engagélen b'a la kosɛbɛ u bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ donc ko caman bɛ sen na komi o bɛɛ bɛ ka mesure caman bɛ yen pour que k'a donni bali donc olu mesure bɛ yen maintenant an ka laɲini tɛ a ka don fana n'a donna donc mesure fana caman bɛ yen comme y'a fɔ site ninnu caman bɛ yen nɔ awɔ site caman bɛ yen nɔ a prise en charge la donc o n'a ɲɔgɔn d'accord i y'a faamu docteur mais mɔgɔ ka to yɔrɔ kelen kɔni na ka prudence kɔni kosɛbɛ donc ni a bɛ se ka sɔrɔ fɛn min fɛn fɛn bɛ donc mɔgɔw k'o éviter kosɛbɛ ani mesure min bɛ se ka fara o kan kuma bɛɛ ka to ka tɛgɛ ko ka ɲɛ n'i bɔra jama yɔrɔ ni fɛnw na i ka olu ko ni safinɛw ye gel hydroalcoolique donc prudence kosɛbɛ yɔrɔ n'an bɔra jamama yɔrɔ la docteur bɔra k'a fɔ k'an k'an tɛgɛ ko safinɛ na an k'an ka casque don cogo min na nin bana an bɛ se ka kisi a ma nin bɛ dan sigi an ka bi jamukan na min présentera aw denmuso n'aw balimamuso Ajaratu Togo fɛ an ka invité o tun ye Sumayila Kulibali ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ